Folini wale nyumando oyere nouveau télé la jabaka kilingilina pela jilinta ye maliko no ani maliko kan maoma sokolino onani sanga konna la ame befu kabela jilin wale nyumando ore nouveau matin kena sigito la fle renouveau sogomada kunnafoni ni kene sigilen ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera ka baarakɛyɔrɔ la ka ban maa minnu bɛ ka an lajɛ sokɔnɔnaw la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye minnu fana bɛ sira la ka taga baarakɛyɔrɔw la n'u bɛ ka an lamɛn radio sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ lajɛlen ka taga dɔɔni dɔɔni lamɛnbaga jamakulu an mana sigi ni kɛnɛ kan don o don an bɛ aw fana ka foli kɛ an tɛ ɲinɛ aw kɔ maa o maa bɛ ka an lamɛn 98.1 sanfɛ ni o bɛ renouveau FM ko fɔ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye radio ɲilini lamɛnbagaw ka bɔ Segu an bɛ aw fana ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwulini radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Fasokanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Katifalajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi Maɲinɛ radio Mamilon lamɛnbagaw kɔ ka bɔ Kebila fo ka taa se Tamanima ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila radio caman wɛrɛw sɔgɔlen don an na an bɛ a lamɛnbaga jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ ko bi ye araba ye janvier kalo tile 19 san 2022 o renouveau matin kɛnɛ kan sɔgɔmada in na an bɛna laseli minnu kɛ aw ye olu bakurubaw olu filɛ Isa Kaba Sidibe ani ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ bi walawalali kɛnɛ kan a bɛna walawalali kɛ aw ye bi kumasi min kan o bɛ tali kɛ pensée unique la ni o bɛ hakilina kelen ko fɔ kun jumɛn de la Isa Kaba ye ni mot in suganti walasa ka na a ɲɛfɔ aw ye o bɛ laseli bɛna kɛ bi jɛmukan in kɔnɔna la Mamedi Jula Darame anw ka bi ma welelen no Mamedi Jula Darame ale bɛ Ala ma hinɛna Mali jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale bɛ o kanubaga fɔlɔfɔlɔw fɛ an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na ka se ka laseli kɛ IBK ale kan o kɔfɛ an bɛ taga Kayikaw fɛ yen nɔ an ka lasigiden Michel Yao ani ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ wulikajɔ min kɛra kunu Mali ni Senegal dancɛ ni ɲɔgɔn cɛla la ni o bɛ frontière ko fɔ ale tun bɛ o yɔrɔ la fɛn minnu kɛra yen nɔ a bɛna o laseliw kɛ Amadou El Konare ale bɛ yan nɔ donc kibaru kama a ka labɛnw sabatira ka ban Sori Ibrahim Diallo sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ siraba kunnafoni o kɛnɛw kana na fɛn bɛ tali kɛ Hawa Daɲogola ale bɛ bisimila bi kɛnɛya kunnafoni o kɛnɛ kan ale fana bɛ a ka docteur ko bisimila ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni bɛna laseli bɛna kɛ cancer bana ale kan o fɛnɛ kɔfɛ anw ka don fɔli duman bɛ yan Alexis Kalambiri ale fɛnɛ bɛ yan a bɛ bisimila a ma sɔn fɛn min ma ka o laseli kɛ bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni di gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw an tɛ ɲinɛ o kɔ aw bɛ deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna na sɔgɔmada in na a bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma ko bɛɛ k'i bisimila an ka dibila baarakɛbagaw an ka foli bɛ u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira studio Bamidaw kɔnɔna la anw maa fila bɛ yan Amadou El Konare a ka labɛnw sabatira sɔɔni yani ani Isa Kawa ka ɲɔgɔn lasɔrɔ Amadou a bɛ cogo di fili dɔɔni bɛ sɔgɔmada in na kuma lɔ fili ye jumɛn tɔgɔ kura bɛ yen bi n tɔgɔ de ye Amadou El Konare les patriotes les sages les éclairés les maliden ɲuman o tɛ bɔ ne da dɛ i yɛrɛ bɛ se k'o f'i yɛrɛ ma bi taa ma bɔ fɔlɔ o tɛ fɔlɔ ka bɔ ne da dɛ hakili la ne de bɛ n tɔgɔ f'i ye ne tɔgɔ fɔ n t'a dɔn i bɛ tɔgɔ dilan ne la ne terme ninnu filɛ bon a ko ninnu a finition ye problème ye ne de tɔgɔ don ne y'a f'i ye n ko ne tɔgɔ de ye ni ne ko ne tɛ se k'a f'i ma dun i bɛ n wele je suis obligé ya ne dun kana tɔgɔ fɔ ma min fana tɛ n tɔgɔ ye l'imperturbable Fati je suis perturbé o bɔ a la o t'a la k'o bɔ a la i yɛrɛ sɔnna ma ko k'o bɔ les patriotes oui l'éclairé les sages les maliden ɲuman l'éclairé voilà les sages ni mot ninnu ka girin bɛ den ninnu bila les patriotes i b'i sinsin o yɔrɔ kan k'an bɛ se k'o fɔ parce que tile filani na an ɲɛ b'a la k'a fɔ i ka drapeau ko fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ les maliden donc maliden ɲuman a bɛ cogo di baasi foyi tɛ i bisimila i bɛ sɔn min ma i bɛ ban o ma o de daminɛ i m'a fɔ nin ye wa tabarikala i ni sɔgɔma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ko kura an y'o de fɔ dugu jɛ o jɛ o ye don kura de ye tubabu b'a fɔ ko chaque jour est une chance ala mana diɲɛ don o don da adamaden jɛ o ye garisɛgɛ ye i ma wa i kan k'o garisɛgɛ min bila minɛ ɲuman na walasa ka ko ɲuman kɛ ka wale ɲuman kɛ
ngani ala ko min bɛ dan don mo fana bɛ dan ye fo an ka hakili to la o la ni min bɔra min na o tɛ bɛn o ma an ka dɔn ni ala k'i bi kɛ min i bi ko ye n'a ko fana i bɛ dan yɔrɔ min na don min i bɛ dan ye an ka hakili to c'est très important an karamɔgɔba ye nin leçon di yan kunungo ni o ye Isaka Dawo ye ale ye lakɔli karamɔgɔ kɔrɔ ye bɛ Kati hali n'u tigɛ ma ka gɛlɛn o kɔni kalan ni maaya ɲuman b'o dɔn tisira sabali dɔ bɔ o tuma i bisimila saha o diyara n ye attaque bɛ tiya bi dɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn sisan ne bɛ kɛnɛ to Amadu bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye kunnafoni yale bɛ mɔgɔ fa hali ni ma dumuni kɛ Amadu itigɛ kɔrɔ la falen don sɔgɔmada in na kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen sanuman na n bɛ sira d'i ma tuma min na sanga 22 o bɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ kosɛbɛ anw mandorotigiw ka jateminɛna la min ye k'a dɔn k'a fɔ bi kunnafoniw kɛlen don u bɛɲɛwari 2 de kɔnɔ o tuma 2 fan bɛ an bɛna fɔlɔ sama ka garan na bakurubaw bi olu bɛna tali kɛ sisan dani nɔ min ye Karimu ka minɛli ko a sɛgɛsɛgɛra Renouveau ɲɛmaayaso fɛ k'a dɔn k'a fɔ Karimu sen ma da kala kan ka bɔ Kolowari k'a bɛna Mali la a balima n'a muso n'a denw kɔni nana ka na cɛkɔrɔba ka sagabonda koɲɛw la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na do kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la lakanako bɛ kisa jumɛn na da bɛna don o la ka taa se fana CEDEAO ka ɲakili a bɛ wulikajɔ jumɛnw bɛ sen na jamana faamaw ye sira kuraw bɔ kaban min bɛ tali kɛ Mali ka minisiri min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma n'o ye Ablaye Diop ale n'a ka cɛdenw ye taama kɛ ka taa Laginɛ u bisimilala yen jamana kuntigi fɛ ka bɔ yen fana k'u kunna Moritani kan a kun ye ka taa jɛɲɔgɔnya sira taamali ani Mali yɛrɛ k'i se k'i kunda Moritani kan waasa ka se ka nin waati gɛlɛnw latɛmɛ an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la dugukolo ko an y'a fɔ gɛlɛya don jamana in kɔnɔ min ye Musabugu kiiri dɔw jaabi bɔra min bɛ so cili ni maaw bɔ kɛnɛma baaraw la an bɛna o fana maɲumako don an bɛna o ja yira aw la bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan ninnu ye an donkan ye bi sisan dani nɔ an nisɔndiyalen k'an to an sen fila ka gijegije an bɛna an nɛn don minnu na ka ɲɛfɔ aw ye ala ka an bɛɛ sababa ma an y'a fɔ ten tɔ ŋunuŋunu k'a durusira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ntanyana a denkɛ Karimu Keita ko ale bɛna sagabonda in na wa kibaruya minnu kɔni sɔrɔla fɔlɔ maaw tun ye ŋunuŋunu durusi k'a fɔ Karimu kɔni minɛna Zegua frontière yɔrɔ la kibaruyaw sɛgɛsɛgɛra Renouveau ɲɛmaayaso fɛ k'a dɔn k'a fɔ kuma in kɔni tun ye ŋunuŋunu kan ye i k'a dɔn dalateliya kumaw don a ma sɔrɔla k'a fɔ Karimu balimaw n'o ye Buba ka fara muso ni Buba furumuso olu natɔ la olu kɔni natɔw yera ani ɲininkali minnu bɛ kɛ sira la maaw y'u poro kan dɔrɔn k'a fɔ ko Karimu welela finitigilamaw fɛ kibaruya min sɔrɔla anw fɛ o ye k'a fɔ Karimu semada kala kan k'a fɔ a bɛna IBK ka sagabonda la a ma sɔrɔla k'a fɔ bilasiraliba minnu bɛ yen ka taa se maabakɔrɔw ma caman bɛ yen minnu ye ɲɛfɔli k'a ye ka kɛ ni kiiri ye sɛbɛn minnu bɔ ko tɛgɛ ka da a kan o kama o kuma Karimu kɔni sen tɛna don baaraw la fɔlɔ kibaruya minnu bɛ yen nin waati ninnu na o kuma k'a jira aw la k'a fɔ a minɛli ko kuma minnu ŋunuŋununa olu kɔni tɛ kuma jɔlenw ye ma a bɛ se ka kalaturu minnu na a ma minɛ bi a ma minɛ sini min ye kibaruya minnu bɛ yen Karimu bɛ Kolowari jamana kan fɔ n'i y'a sɔrɔ a bɔra yen ka taa jamana wɛrɛ n'o tɛ a ma don Mali la fɔlɔ i k'a dɔn anw ka ɲinini olu kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ kumaɲɔgɔnya bɛ jamana faamaw ani IBK ka denbaya cɛ waasa u ka se k'a ka san ka bonda baaraw sigi i k'a dɔn sinikɛnɛ juma an ka jamana ale yɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ jamana ɲɛmaa minnu tanya kɔrɔ minnu tanyana olu taw kisaw kɛra cogoya min na ni kibaruya laban minnu bɔr'o la sini o jaabiw kan ka sɔrɔ ladiriya ale fana kɔnɔna la n'an bɔra yen Mali ni diɲɛ seleke 4 jɛkulu ka fara CEDEAO farafinna woroduguyanfan ka jɛkulu ɲakini ko nasaratigɛw la Mali kɛlen don ka wulikajɔw boloda waasa sira kuraw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o kama minisiri min ɲɛsinnen Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ni o ye Ablaye Diop ye danganiyaw bɛɛ lajɛlen dilen don ale ma a ka taamaw ni a ka jɛɲɔgɔnyaw ni badenya b'a ni jamana minnu cɛ ni olu bɛ an faamu waati gɛlɛn in kɔnɔna la a ka taamaw sabati ka taa ye o kama
ani jɛkulu dɔ bisimilala laginɛkaw ka masakɛ n'o ye kolonɛli Mamadi Dumbuya waasa ka se ka hakili falenw kɛ tani ka segin bɛ se ka nɔgɔya sanni feere ni jago nasiratigɛw ni minɛnw tali kadara kɔnɔ cogoya min na Laginɛ ale fɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ minɛn jiginyɔrɔ dangan bɛ olu fɛ a bɛ fɔ min ma port o kuma bisimilali kɛra ladiriya kɔnɔ minnu na Laginɛkaw y'a jira k'a fɔ Mali k'a bila u kun na Laginɛ Mali bɛ a ka so Laginɛ ye Mali fa dugukolo ye o kuma ko foyi don ka bɔ tɛna gɛlɛya Mali bolo duguma sira ni sanfɛ sira ani ji sira fɛ min ye o fana kɛra jigisigi kumaba ye an ka ciden minnu taara jamana bɛɛ lajɛlen cɔ a la o kɔfɛ jamanakuntigi ka danganaya kelen kɔnɔ jɛkulu ninnu y'u kunda Moritani kan ye minnu bisimilala hakili falen tun kan ka kɛ waatiw kɔnɔna la an bɛ kibaruya ɲini waati min na ni Moritani jamana faama El Ghazouani min ye jamana faama bɛ wagati min na n'o ye El Ghazouani ye o kɔni fana jigiya b'a kan k'a fɔ Moritani bɛ se ka sira jɔn jumɛn dayɛlɛ ani Mali cɛ hali bi ni a ka bi sanni feere nasiratigɛw la waasa an mago bɛ magoɲaminɛ minnu na ni olu bɛ se ka dan CEDEAO ka siraw fɛ olu bɛ se ka tɛmɛ Moritani fɛ cogo min na ani sanni feere jigiyabaw bɛ se ka don sen na ka sinsin hali min ye ɲagili ninnu tɛmɛnen kɔfɛ o badenya siraw ka to Mali ani Moritani cɛ o fana wulikajɔw bisimilaliw kɛra ni sabababa ye waati nataw la an bɛna kuma nin bɛɛ lajɛlen kan aw ye ladiriya ale kɔnɔna la tomiyakaw olu fɛ yen nɔ kibaruya nasiratigɛ wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ maa ŋaniya jugutugu dɔw ye paraw bila yen nɛgɛjuru sirako la minnu kɔni kɛra majakuyi ale yɛrɛ ni a nɔkantugu la tomiya mara la sibiri don min kɛlen don sababu ye ka gɛlɛya don nɛgɛjuruko la yen nɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye sigidala denw ye olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko maa wale jugutigila maa dɔw kɔni kɛra sababu de ye ka nin kɛwale in kɛ maa min ye lakanabaa ye le réseau in na ko u ye o kɔni gɛn ka bɔ yɔrɔ kofɔta in na ka sɔrɔ ka paraw bila réseau baaraw la ni ka tiɲɛni don a ko la i n'a fɔ kibaruyaw ye a jira cogoya min na o ko jate ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen y'a jira o kɔfɛ ko Mali hélicoptère dɔw kɔni tɛmɛna yɔrɔ ninnu fɛ jateminɛ yɛrɛ fana nasiratigɛw la waati nataw la kibaruya tɔ bɛ sɛnsɛn ko ɲuman an kun y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ Karemu ko a mana an ka kibaruya ɲinina Umaru Koyita ale fana taara sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ ka fara an ta in kan min sɔrɔl'o la an ka mɔ filɛ. Sura a kɔni kun carila réseaux sociaux sanfɛ kosɛbɛ ko bolodara Karemu Keita ka Mali ani Côte d'Ivoire ɲɔgɔn cɛ ni ale yɛrɛ président Ibrahim Boubacar Keita ale denkɛ fɔlɔ ye. Kunnafoniw sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ a kɔni jirala k'a fɔ bin dɛnɛ janvier kalo tile 17 san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 16 tɛmɛnen ni miniti 30 ye waati min na Zeguwa poste la i bɛ ka duden dɔw nali ni olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Boubacar Keita, Benga Legaza, Rokia Sule Sidibe ani ka taa se Aminata Jeannette Keita ma u bɛɛ lajɛlen bɔra Côte d'Ivoire kana bolimafɛn dɔ de la ni ale yɛrɛ sɛbɛn ye AN 85 12 MD. U bɛɛ lajɛlen kɔni nalen don walasa ka na jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ni ale fatura dimanche don ka na ale ka sudon baaraw la. A kɔni yirala k'a fɔ k'a sɛbɛntiya ko Karemu Keita ale kun tɛ bolimafɛn in kɔnɔna na. An bɛ hakila jigi kɛ k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka sudon baaraw bilalen don jumadon na. Omar Koyita ale ka walawalaliw tun ye nin ye ni dalu jɔnjɔnw ye a ko kɔnɔna la Mali ka ɲagiliko nasiratigɛ la min bɛ tali kɛ MINUSMA ka pankuru minnu bɛ pan waati ni waati paraw bɔ o fana ko kɔnɔna la a ma sɔrɔla k'a fɔ ka kɛ ni ɲagili tacogow ye MINUSMA yɛrɛ ma wajibiyara sa k'u ka o pankuru sonsoro fɔlɔ yanni u ni an ka jamana faamaw ka ɲɔgɔn faamuya a kow doncogo ni u bɔcogo kama na Omar Koyita an y'o kuma d'a ma fana a b'olu fana ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ye yɛlɛma don an ka baara taabolo la ka tɛmɛ ni waleya min bɛ jamana kɔnɔna na o yɛlɛma ninnu yɛrɛ ɲɛsinmɛ an ka pankuru minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bɔ kuma caman olu ka baara jɔli ma o kumakan yɛrɛ bɔra ni jɛkulu in kuma lasela da ka tɛmɛ ni kunnafonidi kɛnɛ dɔ ye nka a ma yira k'a fɔ ko o yɛlɛma ninnu bɔra CEDEAO kɛmɛ ka gɛrɛndɛ min sigi Mali la sisan o waleyaw la. Ani Mali jamana ɲɛmaw bɛ sigi ka fɔw la walasa cogo min na baara kura minnu bilala sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye o ni ka pankuru olu bɛ se ka don ka bɔ kɛ jamana kɔnɔna na o kuma yɛrɛ sɛbɛntiyara Stéphane Dujarric fɛ. Waleya dɔw bɛ yen nɔ olu taara Mali jamana ɲɛmaw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na wa an dalen don a la a waleyaw bɛna kɛ sababu ye walasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ joona nin pankuru ninnu ka baaraw bɛ se ka kɛ i n'a fɔ u kun bɛ kɛ kɔrɔlen cogo min na wa ka ɲɛsin baarabolo min yɛrɛ dilen don MINUSMA ma ka tɛmɛ ni a ka kuma ye halisa.
kabi araba tɛmɛnen mɔgɔw kɔni bɛ ka ɲininkali min kɛ u yɛrɛ kunna o ye pankuru minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ finitigilakaw ko fɔ olu ka doni an'u ka bɔli CEDEAO jamanaw kɔnɔna na o ko bɛna kɛ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin MINUSMA ani Faransi ta ma an bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ MINUSMA ka sɔrɔdasi min bɛ an fɛ yan nɔ o ye sɔrɔdasi 10,389 fɛn min ye polisilaka ye o bɛ taa 1,920 na Mali jamana kɔnɔna na. Tabarikala min bɛ tali kɛ Stéphane Dujarric ale min ye k'a dɔn ka kuma lase la ale ye nin perepere-latigɛ ninnu di kunungo an bɛra ye an bɛ taa hali bi ɲakiliko nasaratigɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali bolofara bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔw sigi sen kan waasa nin ko in bɛ se ka tɛmɛ Mali yɛrɛ kan cogo min na k'a sɔrɔ an ma degun o kama diɲɛ sebatigiw ni mɔgɔbatigiw Mali kɔnɔ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ n'a bɛ wele ko patronat olu fana ye jɛrɛ sigi jɛrɛ min na u ye wele bila sanni feere tigilama belebele n'a mankan bɛɛ lajɛlen ma ko ka fɛɛrɛ kɛ ka u muɲu nin waati ninnu kɔnɔ k'a fɔ nin ye waati latɛmɛ de waati min na bɛɛ lajɛlen kan ka i muɲu ka se ka seko ni damayira kɛ waasa faso ka kɔrɔta baara olu bɛ se ka manda cogo sabati cogo min na Maimuna Ouedraogo ni Matala Ouattara cɛbɛrɛ ni tɛmɛna olu ɲɛna u ye ja minnu sɔrɔ a kan an k'o lajɛ. Ka kɛɲɛ ni CEDEAO ale ni UEMOA jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɛɲiniw ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ka fara gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la. Conseil national du patronat du Mali ale kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kɛ walasa ka wele bila kɛnyɛrɛye cɛkɛdaw ma u ka se k'u dama kɛɲɛ ni wagati cogoya ye sigidala mɔgɔw ka se ka u magoɲɛfɛnw sɔrɔ. Baaraw kun cɛra ni welekan ye Conseil national du patronat mɔgɔw fɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma ɲɔgɔnya to sen na u ni CEDEAO mɔgɔw cɛ walasa an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ joona. Tabarikala min bɛ tali kɛ Maimuna Ouedraogo ale ka ɲɛfɔliw tun bɛ tali kɛ nin na an bɛ to i k'a dɔn k'a fɔ hali bi Mali kɔnɔna a kibaruyaw la nakili nin kɛlen jateminɛw ye jumɛnw ye sugu kɔnɔna la hali ni y'a sɔrɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ kunu k'a fɔ DNCC n'o ye cakɛda min ɲɛsinnen don sanni feere ni jagofɛnw olu ni daro dumuni donfɛ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛli ma k'olu kɔni ye jɛkulu dɔ sigi min bɛna sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ kɛ suguw kɔnɔna la k'a dɔn k'a fɔ jɔn b'a la ka gɛlɛya sigi maaw kan k'a sɔrɔ a ma se o yɔrɔ la sanni feere yala sɔgɔ minnu fɔra o kow bɛ danga jumɛn na yanni kibaruya ka sɔrɔ o wulikajɔ in na an ka maaw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maa ma min ye Musa Magansira Sakɔ ale ye jɛkulu min bɛ n'o ye sanni feere tigilama minnu bɛ taa dugu taw la ka na ni minɛnw ye an ka jamana kɔnɔ olu ka jɛkulu ɲɛmaa don minɛn dɔw bɛ yen n'olu bɛ ka gwalon ka yɛlɛ sanfɛ sɔgɔnko nasaratigɛ la mais bɛ o ko ju la i k'a dɔn ale y'a yira an na k'a fɔ minɛn dɔw sɔrɔli bɛ ɲini ka gɛlɛya magasinw kɔnɔna la a bɛ nin ɲɛfɔli ninnu kɛ Bakari Sidibe ka kuma galama la an k'a lajɛ. Sigi ka fɔ dɔ k'a kan ministère la. Donc an kun ye kuma caman fɔ directeurs kun bɛ yen importateurs kun bɛ yen grossistes kun bɛ yen demi grossistes kun bɛ yen détaillants kun bɛ yen donc ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la problème bɛ dɔn ni problème dɔnna ka ca Ala fɛ a solution ye mun ye o ka dɔn gouvernement k'i jɔ a jɔyɔrɔ la c'est pas parce que ka bɔ ko prix ye nin ye k'i sigi ten tɔ n'i y'a ye fɛn tɛ ka se ka kɛ bila prix la i bɛ wuli k'a ɲini k'a ɲɛdɔn. Donc on peut dire que ok o baaraw kɛra kunun an bɛ résultat ma kɔnɔ jumɛn bɔra o baara la il se trouve que sukaro bɛ sukala la kosɛbɛ mais u bannen don chinois bannen don k'a labɔ parce que u bɛ fɛ k'a di u sagona prix la bon n'olu ni grossistes dun y'a ta o prix la u bɛ taa di détaillants ma o prix la détaillants fana y'a ta o prix la consommateurs b'a san gɛlɛya la diyagoya. Sukaro kɔni filɛ nin an kɔni an bɛ bi la ne kɔni b'a dɔn sukaro ni tulu ni fɛn minnu bɛ yen Covid impact bɛ ka nalen cogoya min na ne b'a dɔn fɛn min b'a nɔfɛ k'a fɔ k'an bɛna sukaro sɔrɔ prix la o tɛ se ka kɛ wala yanni embargo in yɛrɛ ka kɛ pomme de terre bɔrɛ tun bɛ fo 16,000 la bon mɔgɔw y'a san même embargo yɛrɛ ka décréter a tun bɛ 16,000 la compte tenu k'a dɔn k'a fɔ rupture de fɛnw b'a kɔnɔna na ici ils peuvent rester tranquille u bɛ taxe minnu sigi alimentation ninnu ni fɛn fɛn na o ye ta k'a ka prix jigin dɔɔnin dɔrɔn a k'a fɔ mun ma ni mun bɛ se ka na ni mun ye o ka na n'u ye ka na n'a ka na di population ma moi je pense que c'est la libre circulation o de tun ka fisa a la ka les fɛn dɔw bɛ yen produit dɔw bɛ yen k'olu libérer yɛrɛ de a man ka di opérateur ye k'olu ma nin ye nin quota ye nin ye nin quota ye a man ka se ka kɛ Mali la cogo di. Tabarikala n'an bɔra yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo kibaruya caman dira kosɛbɛ maa minnu minɛlen don communiqué tribunal ka bolo kan u minɛkun jɔnjɔn ye fɛn sugu jumɛn ye tribunal yɛrɛ ye perepere-latigɛ min kɔni ye bɛɛ lajɛlen bɔ kunpan na sabula k'a daminɛ Etienne Fataba Sisɔkɔ ale min dɔnnen don ko kalanfa jolen don sɔrɔ ni musaka ko nasaratigɛ la ni o ye économiste ye ale kɔni n welela Bayɔgɔ Jɛnɛ kan
kibaruya kunfɔlɔ kun y'a yira ko nin waati laban ninnu na a ka kumaw ni maa yɛrɛ ja papa kumaw ciyalen don diɲɛ kumasow ni an ka kumaso caman sanfɛ ka kɛ ni kow jateminɛ ni munumununu ni kiiri tigilamaw sera ka dosiyew labɔ kɛnɛ ma dɔɔni o kibaruya minnu dira parquet communicatif maaw fɛ u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ Etienne ka wele kun jɔnjɔn la k'i ka kiiri tigilamaw fɛ ko o bɛ tali kɛ a ka kuma dɔw la kuma minnu bɛ yen ni o bɛ maanɔ bɔ ni maanɔ wolomaw yɛrɛ ta i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ wakaw o bɛ kɛ sababu ye ka maa dɔw kɔ don dɔw ma dɔw su ka bila dɔw la ko ka fara o kan fana ko sɔmi kɛlen don sigasiga nasaratigɛ la ko k'a yɛrɛ kɛ kalanfa jolen ye ni o ye docteur ye ko o diplôme min b'a bolo ko siga kɛlen don o fana na ko a wele kun ye nin fila de ye o kuma ko sɛgɛsɛgɛliw de b'a la ka kɛ ninnu ko ɲɛ kanan na i n'a fɔ kibaruyaw y'a yira cogo ya min na a ko kanan na a ka sɔrɔna donba n'o ye avocat ye maître Ben Mamata Touré ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ nin fila kɔni de fɔra olu ye nka a kɔnɔko yɛrɛ jɔnjɔn olu ma se ka o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fɔlɔ nka ko ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw baaraw daminɛna ko yanni avril kalo cɛ ni ɲakili ni sɔmi kɛlen don a la ka wele bila a kan fɛn fɔlɔ mun na ko ni olu kɔnɔw bɛɛ dɔnna ko u na wuli ka lafasali kɛ ni o baaraw olu na siratigɛw ye ko nka ko nin waati in na Etienne Fakaba kɔni ko a hakili latigɛlen a b'a sen fila kan ni kibaruya min bɔra o la o na den nka maa tɔ minnu fana bɛ yen sabula kiiri ni nkɔyɔ wulilen dɔw ko maa minnu bɛ yen n'olu ti fanga kɔkɔrɔ don k'olu m'a fɔ cincɔn olu bɛ wele ka olu bila so ni finɛtiri t'a kɔnɔ nka ni minnu ye fanga kɔkɔrɔ donbaw ye ko olu bɛ u da sago n'u dungɔ fɔ ko foyi t'i lase olu ma kibaruya minnu dira kununko fanga dɛmɛbaa jɛkulu dɔw bɛ yen ni wele bilara olu ma ne o bɛ taa maa naani bɔyanko la communicatif maaw y'a jira k'a fɔ Musa Jara Ibrahim Mayiga Adama Diko ani Pape Diallo ko olu kɔni ka kisa kɔni bɛɛ kiiri ka bolo kan waati na u y'a sɛmɛntiya o la k'a fɔ maa fila min bɛ yen ni o ye Musa Jara ani Adama Diko k'olu kɔni kɛra maa ye i k'a dɔn u fana bɛna taa jɔ kiiri tigilama ɲɛkɔrɔ ko nka olu ma minɛ ka datugu n'a bɛ fɔ o ma ko poursuivi nka ko non détenu o kɔni bɛna u jɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ k'u ka kisaw danci nka u kɔni ma minɛ ka datugu fɔlɔ ni kiiri ye jaabi min bɔ olu de bɛna kɛ u ka ko laban ye ka fara olu kan fana maa sabanan min bɛ yen ni o ye Adama Diko k'o kɔni y'o minɛ ka o datugu karaw min ye Amadu n'u k'a ma ko Pape Diallo ko ale fana nɔ minɛlen don nɛni jugu ani k'a yɛrɛ karisa komani ye kɔni nka da sago fɔ a ma ani k'a mafiyɛnya ni sɛbɛnni siraw fɛ bɔlɔlɔw kana na ko kɔni jalaki bilen don a kan ko o fana kɔni minɛlen don ka datugu ko ninnu nasira tigɛw la kɔni ko waati nataw kɔni na ko nin kɛwale minnu bɛ sen na ninnu ye kɛwale ye minnu kɔnnen don sariya fɛ jango sariya min bɛ bɔlɔlɔw dala bɛnni ko ɲɛw kɛ n'o ye Facebook ni a ɲɔgɔnnaw ye ko waati nataw la kibaruya minnu mana bɔ a la ko olu na lase maa caman kamana ganlen don ko kiiri baaraw bɛ sen na kibaruya bɛ se ka da kan cogo di procureur mun kɔni bɛ communicatif la olu ye nin kibaruya ninnu kɔni di waasa ka maaw bɔ kunba ni ja papa o nasira tigɛw olu o kɔnɔna la an bɛ taa an y'a fɔ ten Mali dugukolo ko kirikara waati ca don a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye san 5 san 10 san 20 kɔfɛ dɔw kɔni bɛna sɛbɛn dɔw yira ko nin so in min bɛ yen ni aw bɛɛ kɔnɔ ko ta tɛ ne de ta don sɛbɛn bɛ la min minɛ yamaruya ne ta don o kiiri tibi taabaw n'o cɛ ka filiw n'o minɛnciw de bɛ daminɛ min ye kiiri ko gɛlɛya dɔ tun bɛ commune 6 la Musabugu Bamakɔ min yɛrɛ kiiri laban taara fɔ Cour suprême la o min ye Mali ka kiiritigɛ soba ye olu labanna ka jaabi mun kɔni bɔ sa o kɔni ye maa minnu bɛ so in kɔnɔ ko k'u ci k'u gɛn ka bɔ so kɔnɔ a maa minnu kɔni ni a ɲɛsinnen don olu ma olu kɔni b'a la ka u ka dusumakasa yira ko nin kɔni ye bingali kɛnɛkanda de ye Lolomadi Bate ale taara jaw ta Amadu Jara o b'a ɲɛfɔ an ye an k'a mɔfilɛ. Suprême ka yamaruya ye ka maaw labɔ yɔrɔ la yɔrɔ min n'a yiralen bɛ k'a fɔ ko Abdul Kumare ka yɔrɔ don ani k'u ka so ci isiw ani finitigilamɔgɔw olu ye so ci boloda bi tarata janvier kalo tile 18 Musabugu ni waleya min yɛrɛ kɛla dabalinba ye maa minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔli na o y'a yira k'a fɔ ko bɛnkɛlow kan o y'a bɛɛ ci ka bɔ yen an yɛrɛ tɛ foyi kalama sɔgɔma don u nana giri ka na don an kan k'an ka minɛnw labɔ an bɛ k'an ka minɛnw labɔ muso fila de bɛ ne bolo jama yɛrɛ bɛ ne bolo min bɛ ne bolo a bɛ mɔgɔ 30 bɔ an bɛɛ filɛ nin ye ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taa bila sokolon kɔnɔ yan fɛ don yɔrɔ yɛrɛ tɛ yen
ay show ne tate mo wera tade do ambe a kono de location na nale nsoro la sel boloro kana na wule ma fe foyina mbe sella nwille kala ay na le bilanka ay makmanya kana bombi ka setanya da baritanya ay na bimbe simi iro tembulo na le ndey ko mankana abebo na kanama ay na la anyira la jala poe tile fariman kɔrɔ ni musokɔrɔba nunu n'u y'a yira k'a fɔ ko jigitigɛla wa ko sirɔ t'u bolo I b'a ye k'a fɔ u ka dalanw olu bɛ kɛnɛma ɲa o tɛ ka se k'a ɲɛfɔ ka ɲɛ min y'u sɔrɔ wallahi billahi ay ne jigi bilibili bare tigɛ ne min basi kɛ ay ne faga de wallahi n'a ma ni sonjo ka bini ma ne ti yafa mɔgɔ si ma dugukolo sanfɛ wallahi ne sara de ka fisa sotigi ni wulu de ye wari bɔ ay ne de nafa mi hakili ne mago sa dɛ wallahi ala ye ne faga de ka fisa abani ay ne tɔɔrɔ bi depuis ko do ne bɛ kasi ni minɛ siri la mɔgɔw bɛ ka ne gɛn k'a bila ne yɛrɛ kɛ b'a fɔ ko ne ka jɔ fɔlɔ ko olu bɛ kuma donc an nana ne jigi tigɛ sɔgɔma joona wa bɛɛ ta ta kɔfɛ dɛ ne min ye fantan de u nana daminɛ ne ka yɔrɔ la mais ni n ta ta ala ma de an nana daminɛ ne ka so la a b'a dɔn ne bɛ fini ko sara de kɛ k'a yɛrɛ balo k'i mɔgɔw bɛ ka ne balo k'a ɲini ka kuma ni isiw ye ani finitigilamɔgɔw ye nka olu ma sɔn ka kunnafoniya di ni sociwale in kan tabarikala a ko filɛ aw ye jamanadenw kɔni ɲɛji b'a la ka bɔ dugukolo ko y'a sababu ye maaw bɛ jalaki bi isew kan jalaki bi bi agence immobilière tigiw kan jalaki bi bi waribatigiw kan nka wele bi da jamana faamaw fana ɲɛ u ka dugukolo ko sariya u k'a ɲɛnabɔ sabula an yɛrɛ de ye sariyaw sigi sariya minnu bɛ yen n'an ka jamana bɛ dalabɛn ni a ye dugukolo ko sariya jumɛnw bɛ dugukolo ko dalabɛn yala dugukolo a bɛ maa yɔrɔ kelen min kɛ maa 5 maa 6 ta ye a ko bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ wele bilalen don jamana faamaw k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la an kana so jɔ ka dɛsɛ ka dabɔ o la dugukolo ko bɛ ɲini ka kɛ o ye sariya min bɛ a kunna a ka bato a ka lakile kɛlɛcogo ɲuman na walasa dugukolo ko ka jɛ n'o tɛ a kuma ka ca kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ sagan 43 o bɛ Sama Sangare fulakɛ ale ka jateminɛna la fila min bɛ yen ni biro kɔnɔ fila don wɛrɛ ko kuma t'a la nɔnɔ tɛ sɔrɔ hali sɔgɔma ale de bɛ nɔnɔ bugu sa kuma n k'a dɔn k'a fɔ filaya tiɲɛna jɔnrɔmɛya yɛrɛ fana tiɲɛna min ye k'a dɔn ninnu bɛɛ kɛlen vɛsi donnaw ye biro kɔnɔ ani jalabatigiw ye an ka jamana kɔnɔ kuma min ye nɔnɔ ko a na gɛlɛya wajibi don misi ko na gɛlɛya sogo kilo na to a ka 100 la a nɔ la Fanta Tumata Mimi kuma cogo dɔ min micro bɛ tigɛ la dɛ n fulakɛ de nɛgɛ karafe juru bɛ fulakɛ bolo makan jaki fila sigiyɔrɔ ye nɛgɛ kunna n'a ye bamanan sigiyɔrɔ micro kɔfɛla ya n'a fɔra bɛɛ ka di fasiya fasiya di bamanankan de la an bɛ k'an ka bamananya wale de n'ale kɛ tɛ e b'o kunnafoni di bamanankan na e kumakan bɛ bɔ kɛnɛma a ka kan ka sigiyɔrɔ n'ale tɛ e kumakan bɛ fila sigiyɔrɔ ye nɛgɛ karafe kunna n'a ye an bɛ taa ɲɛfɛ don kibaru ale ta ko fɔlɔ tun bɛ tali kɛ na Amadu k'i fo min bɛ k'a fɔ ni bazɛni min ye la nin tɛ bozo fini ye sabula jɛgɛ min fana filɛ la o tɛ bamanankan fini ye o kuma jɛgɛ yɔrɔ jamana gɛlɛyalen aw tɛ k'a imprimé nin tɛ bamanankan fini ye n terikɛ kuma cogo dɔn nin ye